ana lamini na bolomara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an sigira kɛnɛ kan laadala jɛmɔ anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar a bɛ jamana kunnafoni de kofɔ dana in ma gosi o b'a jira k'a fɔ an k'an ka fara ɲɔgɔn kan lamɛnlikɛla Boubacar Sidiki Mali kun n'a kun diɲɛ kun n'a kun Boubacar Sidiki min b'a lamɛn radio la o min yɛrɛ b'a lamɛn téléphone na min b'a lamɛn ordinateur la kunnafoni di sira wɛrɛ minnu b'an sɔrɔ o sanfɛ k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa gosi Kidal ka taa gosi n k'i ɲininka ayiwa fo Senegal bɔda la Boubacar Sidiki o ye Mali kɔnɔna ye n'o tɛ n'i y'o sago ka ban sira o sira y'i diya kunnafoni sɔrɔli la Boubacar Sidiki bɛ se k'an sɔrɔ ne ko jɛmukan in yɛrɛ ye mun ye dɛ jɛmukan jɛmukan in bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye ka Dabaji karamɔgɔw ka magwan don n'a dugujɛ olu bɛ se ka jamana kunkanko kibaruyaw n'a bolofara ka ca dɔ bɛ se ka kɛ mara kɛcogoya kan dɔ ye nafoloko kuma ye fo ka taa se anw ka denbayaw yɛrɛ kɔnɔko taabolow ma minnu n'olu bɛ sɛbɛn nanzarakan na ni anw y'a sɔrɔ a sɛbɛnfura baaraw baalen kɔ an kɛlen kɔ k'an ka nafolo bɔ ka don a la an b'a ta ni k'a lajɛ fɛn min bɛ yen n'olu bɛ lamɛnbagaw ni ka u nafa an bɛ olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'u woloma ka bɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ k'u tila ani ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki nka ni baara in ma ɲɛ k'a bɛ kɛ e ni ne fila dama tɛ se k'a tɛnku fo maa wɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki maa min bɛ ko in yɛrɛ jubaju la ni a bɛ kɛ sababu ye kunnafoni in ka sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ sɔgɔmada in na o kalifalen bɛ Mamutu Surunin ma cɛ Surunin don a pasa an bɛ ale ta in kɔnɔ u b'a fɔ ko cɛ dɔ pasa an bɛ ko miɲɛ tɛ e ko miɲɛ tɛ ɲini ka Mamutu fa miɲɛ b'a la nin ye nin dancogo ye Mamutu mana bɔ yen min farala ka Boubacar Sidiki i k'a dɔn o ye makaama ni ɲɛtaa ye k'an sigilen lajɛ an n'an ka dakabana dulokibaw ayi m'a daminɛ ayiwa yafa n ma i y'a daminɛ dɛ i bɛ fɛ ka min fɔ daw ma ne ma fɛn fɔ ni chemise koyokoyolen b'i kan na ka fɔ chemise koyokoyolen b'i kan na e bɛ ni chemise in da dɔn ni nin da fɔra i tɛ sigi jumɛn don marque jumɛn don marque jumɛn ye cogo di i bɛ jamana diɲɛ marque ba minnu dɔn o dɔ ye nin ne y'a fɔ Buwaye o n ko ale min ye radio directeur ye u n'an bɛ télévision ko min don a la nin ye lamɛnbagaw kɔnɔ u n'a fɔ cɛ nin duloki min bɛ karisa kan na est-ce que nin kun t'a kan na o don ko n'u tɛ fini san ka di maa ma yɔrɔ don o don an na kɔlɔsili kɔrɔlen kan non normalement radio kan ka budget dɔ voter voilà a tulo b'i la ça c'est pour l'habillement sigilen b'a kɛrɛfɛ a ka bureau kɔnɔ ça c'est pour l'habillement a tulo b'i la nka a dɔw bɛ yen semaine o semaine duloki kelen ne ko u na dɔw ka fɛn yɔrɔ jira o Mamutu Surunin ne ko bala cogo bɛɛ ten Boubacar Sidiki yanni n ka bala ta Mamutu a filɛ ka fɛn dɔ kɔri min ye Sabali ka baba ye baba ni Sisɔkɔ k'ulu ka ɲaɲa maninkakɛ min ɲɔgɔnna ma da bamuna kɔnɔ fɔlɔ Boubacar Sidiki a wolo n'a saya cɛ a ye min kɛ ne m'a ɲɔgɔnna sɛbɛnnen tariki la m'a ziiri mɛn m'a maana mɛn Boubacar Sidiki ɲininka ko mun na jamana in nafolo ko a waritigiya a n'a masaya baba ni ta ka d'a bɛɛ lajɛlen ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn u bɛ dɔ tɔgɔ fɔ ko Kanga Musa ko Kanga Musa ɲɔgɔnna nafolotigi mana jamana in kɔnɔ tiɲɛ tɛ e ma kuma in mɛn de wa n ko tiɲɛ tɛ a fɔ ko mun na Kanga Musa Mali sanu Marijanɛ a nafolo a y'a don ni sow ni faliw la ka taa n'a ye arabu jamana dilan Mali ma nafa sɔrɔ a la a fɔ ko kelen Babani ale de bɔra arabu jamana na miliyari caman de k'a kɛ conteneur kɔnɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ a bɛ se ka kɛ e ma dɔ sɔrɔ nka ne ye dɔ sɔrɔ a la maa wɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la maa wɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la farafinna duw ka dɔgɔ min b'a la n'olu ma dɔ sɔrɔ a la ne y'o de fɔ sa ayi e filɛ nin ye kana an ka kuma tiɲɛ sa k'i ka kuma tiɲɛ cogo di ala e ma dɔ sɔrɔ ne ye dɔ sɔrɔ o kuma jumɛn bɛ yan ayi a tɛ se ka ala tɛ yɛrɛ bɛɛ yɛrɛ sɔn Ala bɛ bɛɛ sɔn bɛɛ bɛ sɔn i ka sɔn cogo la i ka sɔn cogo la Babani fana ye bɛɛ sɔn i ka sɔn cogo la ni e m'a sɔrɔ directement i dɔgɔnin walima i kɔrɔkɛ walima i limaana dɔ y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tun tɛ Bamakɔ yan yɛrɛ kulu ka ɲaɲa Boubacar Sidiki n t'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye a fɔ n ye don dɔ kɛra an taara Maga maa 50 ni maa 7 an donna avion kɔnɔ ale de ta ye avion Boeing 747-200 sanfɛla ni dugumana maa 50 ni maa 7 de b'a ka di ɲamakala ninnu ye koyi maa 50 ni maa 7 de b'a kɔnɔ
nyamakala dɔrɔn da la koyi hɔrɔn kun b'a la ministre b'a la du tɔgɔ de fɔ hali député kun b'a kɔnɔ nin bɛ an bɛɛ kun ye namiya don pere y'a ɲɛdɔn de an ye kaba minɛ an taara tu dugu fɔlɔ min na i k'a dɔn o ye Tchad ye o don y'a sɔrɔ Idrisi Déby ale de ye masakɛ ye Boubacar ka an jiginnen min ka avion na président nana an kun bɛ aéroport la i k'a dɔn survêtement de b'a la a fɔra k'a fɔ Babani ma ko papa n ko bɛ kuma de f'i ye min kɛra ɲɛ na wari kama walima ne t'a dɔn n ka kɔrɔ ye a ko papa ne ko kuma n ko Ala de ta ye tiɲɛ ye Boubacar ka n ko a y'an bɛ taa a k'o ti k'a bara ko ale ye surafana de tobi k'an kɔnɔ ko fo Babani n'a ka di an jiginna ka taa palais la ka taa surafana dun ye an bɔlen an ye pankuru ta an y'an kun da an ɲininka Makan kan ka kuma surunya Boubacar k'a dɔn an selen Makan wallahi n bɛ min f'i ye Wulibali don Boubacar Makan aéroport min bɛ yen a bɛ 4-5 bɔ avion bɛ jigin kɛnɛ min kan a bɛ 4-5 bɔ c'est à dire que aéroport min réservé don Uruwaw la anw ka avion jiginna yen de n'i jiginna o aéroport la i ka passeport t'i lajɛ i tɛ policier ye i tɛ gendarme ye mobili bɛ n'i ta piste de kan passeport bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan nami dɔ bɛ t'o signer ka cachet k'a la ka na d'a ma an ji yɔrɔ la e kun taara ni tɔw ta ye wa Allah kulika ɲaɲa sora jɔnni ye passeport fara ɲɔgɔn kan ne y'o dɔn de nami kwale min bɛ yen ko sumu tɛ kɛ Makan Ngalo anw bɛ Jeda an bɛ hôtel min na Marriott hôtel ɲamakala 2 b'an nɔfɛ a tɔgɔ di Hame Sumunukun bɛ yen Ngɔni b'a bolo jelikɛ wɛrɛ bɛ yen Ngɔni b'a bolo a to a bɔra n kɔnɔ su mana ko a kɛra sunkalo fɛ n'an ye su tigɛ an ka hôtel la y'a fɔ b'a la yɔrɔ min réservé don an na u bɛ Ngɔnibara 2 tugu ɲɔgɔn na o bɛ si ka sumu kɛ fo fɛn duguma fo suguri duguma ne y'o ye Babani de nɔfɛ ayiwa an bɛ fara ɲɔgɔn na don min a y'anw sɔn an kelen o kelen 18 millions o don o y'a sɔrɔ kabini Ala ne da n ma deli ka 100 sɔrɔ n yɛrɛ ye ko da o don n ma deli ka 100 minɛ e ye kuma in f'a bɔ e ye 18 millions in minɛ n'ale n'a ye kɛra cogo di sisan kɔnɔna na ne ka so fɔlɔ jɔ a daminɛ n'o na ka sanu san muso ye 3 millions a daminɛ n'o na e dun ko cogo di kuli ka ɲaɲa i tilala yɛrɛ fɔ la wa manikɛ min ɲɔgɔnna ma da bamana kɔnɔ fɔlɔ a taara lahara Ala ka hinɛ min bɛ bɛɛ sɔrɔ o de y'a sɔrɔ dɛ a taara lahara wa an bɛɛ bɛ tɛmɛ a sira fɛ hali n'a sɔrɔla a man di n bɛ n bolo bugɔ ka don i ma ko caman ye i filan tɛ n ye den kuri jeliden dɔn e ne dɔn daba i t'a nakun ɲɛnabɔ wa n bɛ bɔ sɛbɛnfura kalan o de y'a nakun ye o tɛ diyagoya wa dabila Ala ne ko caman ye gare kɔni kalan mɛ ne Ala y'o fana kɛ Ala y'o kelen kɛ i ka kalan dun i n'i ka chemise koyokoyolen an ka taa e kalan bɛ sɛgɛn b'i ni ka ko min da i la ko e kalannen don kalan de bɛ dun don dɔ Ala b'an yɔrɔ filɛ n'Ala sɔnna Boubacar n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le jour tile a bolo ko 400 siɲɛ 70 ani siɲɛ 7 o ye dɔ kɛ Boubacar maa min ye nin yɔrɔ in sɛbɛn a tɔgɔ de ko Kisima ko a ko anw ka jamana masakɛ min ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn nin kamalen in kɔni a kɛn bɛ yelen ye a kɛn bɛ nɔrɔ ye bonya min dara ka Irisi jamana masakɛ fɛ Boubacar a ka dɔgɔ o ka kɛ maa ye i k'a dɔn Irisi jamana fɛ sabula Irisi jamana mɔɔw ka masakɛ Vladimir Putin o yɛrɛ tɛ maanifi yɛrɛ filɛ fɛn ye o t'a dɔn si bɛ maa wɛrɛ kun na o t'a dɔn ko maanifi wɛrɛ bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ n'i bɛ min na nka a ye majigi ni bonya min da ka Asimu Goyita sɛgɛrɛ Boubacar o b'a jira k'a fɔ an ka jamana masakɛ i k'a dɔn cɛ masadon an k'an ka an bolo turu min kan Boubacar fasiriba ko nin ye tile damadɔ taama ye Mali masakɛ ye min kɛ Irisi jamana na wa a ma taa yɛrɛma koyi Vladimir Putin de y'a wele cɛw nasa dɛ an ka ɲɔgɔn ye an ka kuma dɔw fɔ hakilina minnu bɛ na n'i ka jɛ k'a kɛ sabula jɛɲan wɛrɛ tɛ ne na diɲɛ bunna ko sanfɛ bilen Asimu Goyita sɛbɛnnikɛla ko tuma min n'u nana a ko Irisiw ka kunnafoni di sɛbɛn min bɛ n'u y'u ka page officielle Kremlin Boubacar o ko jamanakuntigi 2 ye ɲɔgɔn ye k'u tɛgɛ 2 ti ɲɔgɔn dɛgɛ i b'a fɔ ko ninnu bɛ ɲɔgɔn dɔn badenmaw de don a ka ca san 30 ye Boubacar i k'a dɔn Vladimir Putin i k'a dɔn
tanite ama min da ka ɲɛsin an ka jamana ma u sigira ka kuma da ni da ɲɛngwɛn wagati ke kuma siɲɛ fɔlɔ la i k'a dɔn dunanw de kɛnɛ kan masakɛ fila dama de ye ɲɔgɔn ye maa min kɔni b'o yɔrɔ la i b'a dɔn manamanakan tɛ foyi sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'o banna i k'a dɔn ɲɔgɔn ye wɛrɛ filanan min kɛra o de ye irisiw a faama tɔw mali faama tɔ minnu kun bɛ Asimu nɔfɛ wagati ke olu da donna kuma na u sigira ka kuma fɛn bɛɛ lajɛlen ka Mali mɔgɔw bɛ se fɔn fɔn ma irisi jamana yɛrɛ mɔgɔw bɛ se fɔn fɔn ma min ɲɛ ani min di ɲɛ u jɛra ka kuma o kan wagati ke k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna jago Mali ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ taa ka segin sanni feere bolo kan lakana bolo kan kalanko ani kuranko wagati ka taa se adamadenya o dɛmɛniw ani lakana yɛrɛ bɛ se ka jidi badabada cogo min na wagati kuma n'u tilal'o la min ye Vladimir Putin a ye foli kɛ ka ɲɛsin Mali ma a ko anw de ye dunan ye n'o tɛ ale Vladimir Putin ye dunan ye Asimu Goyita ye dunan ye Mali ani irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ san 60 ani san 5 jɛ a ma daminɛ bi a ko k'i bɔ yen min ye Mali a kadiriba maa batan bonyanko olu bɛɛ lajɛlen ka kala kɛra irisi jamana na a ko kuma nin ye laada de ye Mali ni irisi jamana ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn gundo ka dɔn wagati ka an ka bɔ ɲɔgɔn ka ko kalama nin bɛna kɛ hakilina kura ye dɛmɛ kuraw ni wulusen kuraw ani taabolo kuraw olu ka boloda Mali ni ɲɔgɔn cɛ elɛlu bi Mali dɛmɛ nafolomafɛn minnu b'an ka dugukolo jukɔrɔ a ka k'an da ye a sɔrɔ bɛ se ka bɛɛ lajɛlen labɔ kuranko gɛlɛya minnu bɛ ka se k'o fana dabali tigɛ wagati minɛn o minɛn n'o de kan ka don Mali a ka nafa kɔnɔ a ko elɛ ni Asimu Goyita ani minɛn yɛrɛ dɔw bɛ taa koyi o k'i bɔ a la u bɛ n'u bolo don Mali kɔrɔ irisiya développera cogo min Mali bɛna développer o cogo kelen na Asimu Goyita kɔni i y'a dɔn a ka yɛlɛ man diya a nge ko Dankɔrɔba in se a ma yɛlɛ f'a b'a sen fila kɔrɔ ta n y'a ye o Asimu yɛlɛla f'a b'a sen fila kɔrɔ ta n'i taara taama na ni kuma duman fɔra i bɛ nisɔndiya Boubacariki i k'a dɔn an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ fɛn o fɛn n'o de bɛ yen k'o k'an ka ɲɛdɔn k'o k'an ka ɲɛfɔ irisiw yɛrɛ bɛ min dɔn an ka jamana na Boubacariki i k'a dɔn fanga ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra kɛwale min n'a b'a to maa caman ɲɛ bɛ bɔ an na n'a b'a to maa caman bɛ sɔn anw ka jamana ye k'a fɔ an bɛ se ko la Boubacariki k'a dɔn ɲɔgɔn dɛmɛ foyi t'o bɔ janko ni maa bɛ ɲɔgɔn fɛ seba bɛ min ye min bɛ se ko la Boubacariki k'a b'a to mɔgɔ b'i sɛbɛkɔrɔ bonya nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le jour kɔnɔ tile karamɔgɔ de tun kɛra les jours tile n'i y'o bila ni n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko sɔr de Bamako maa min ka baara ye banfilatɔmɔ ye n'o ye maa ta jɛngɛlen y'a kunkolo la a bɛ tileba yaala la o nɔfɛ a b'a ta ni ye n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'a fasirila Laya Jara fɛ Laya ko min ye cour constitutionnel ye o kɔni o ye sariya bulon ye min kɔni bɛ anw ka sariya kumaba fara misɛnman kan min b'a ko bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛ fɔ sada in na a ye jaabi dɔ bɔ ni ka bɛn tali k'a jira k'a fɔ sɛbɛnfura dɔ n'o ye jalakili sɛbɛn ye n'o donna maliden dɔ fɛ n'a to a yɛrɛ ye ko Sayidu Di Shekina Jalo ale ye maliden a kɔni kun kɛn bɛ ka sɛbɛnfura dɔ don n'an ko plainte n'an ko requête juge fɛ yen i b'a ye k'a fɔ o ko in cour constitutionnelle y'a lajɛ kɔsada in na o jaabi bɔ ka bɛn k'a fɔ olu kɔni olu se t'a la u tɛ se ka foyi bɔ a ka hakilinaw na n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa kofɔlen a ye nin sɛbɛnfura ye n'o ye nin jalakili sɛbɛn in ye mais kalo dɔ e ko a ma ko in baaraw bɛɛ lajɛlen ni ka a timɛ wa mais kalo tile 16 san 2025 a kɔni taara nin requête in don greffier fɛ yen ka bɛn n'i y'a lajɛ a kɔni a sɛbɛnna fɛ mais kalo tile 16 nka enregistrement olu yɛrɛ ka gafeba kɔnɔna na o kɛra mais kalo tile 19 a kɛra numéro 022 o kɔni o de tala ni ka o taara a la waasa a bɛ se ka nɔbɔ cogo min na nka n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ laɲini minnu n'o kun kɛn bɛ nin jalakili sɛbɛn in kɔnɔna na o de ye ko min ye général d'armée Asimu Goyita ye camancɛrɔ fanga ɲɛma min ni maliden bɛɛ lajɛlen hami n'an jigi d'an b'a kan bi ko k'a wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la a wulilen k'a ka wuli ka bɔ a place la n'o ye camancɛrɔ fanga ɲɛmaaya ye wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ cour constitutionnelle kɔni y'a ta k'a lajɛ ka sariyaw k'u taa ni ka segin k'a yɛlɛma a ɲɛ a n'a kɔ bɛɛ lajɛlen kan u nana jaabi min bɔ ni ka bin sa n'i ye o lajɛ o kɔni
kɔni bɛ taa I jɔ sa min kɔni ni a sɛbɛnfura bɛɛ lajɛlen n'a bɔra fiɲɛ na juin kalo tile 18 nka min ye anw ka jamana yɛrɛ gafeba ye n'o ye journal officiel ye o kɔni ye hakilina in sɔrɔ ni k'a sɛbɛn a kɔnɔna na juin kalo tile 23 san 2025 nka n'i y'a lajɛ I b'a ye fana k'a fɔ laɲini min n'o kun kɛn bɛ Sayidu n'a bɛ wele ko Cheikhna Jalo n'i y'a lajɛ ale kɔni ye laɲini min kɛ ko waasa o ka se ka sabati o tɛ taa cogoya si la fo ka taa sɔrɔla jamanakuntigi walima cɔgɔsɔrɔ fanga ɲɛma a kɛtɔla k'i kale ka fanga ta a ye kalikan minnu don a y'o layirukan minnu ta jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ n'a sɔrɔla a y'o dɔ la kelen sɔsɔ bɛɛ o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la bawo a bɛ jigin k'a fɔ a ye kalikan min ta k'a na jamanadenw n'u bolominɛ lakana a na jamana yɛrɛ lakana jamana sariya sunba a n'o lakana n'a y'o dɔ la kelen kɔni kɛ majɛ bɛɛ min ye a jɔyɔrɔ ye a bɛ wuli ka bɔ yen wa min ye article 73 ye an ka constitution kɔnɔna na alinéa 1er 2 fo ka taa se 3 ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ko in bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛfɛsɛ ni k'a maana nka n'i y'a lajɛ baara in waasa min ye jamanakuntigi ye fo ka taa se cɛmancɛ fanga ɲɛma ma n'an y'a lajɛ fan wɛrɛ fɛ o ka se ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ɲɛmaaya jɔyɔrɔ in na I b'a ye k'a fɔ maa minnu ka baara bɛn bɛ a ma o da ye cour suprême ye o cour suprême n'i y'o da cour constitutionnelle kɛrɛfɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana sariya sun bolofaraw ye ko nka ko min ye cour suprême ye ale ɲɛmaw olu de kan ka wuli ka jɔ kɛ k'a lajɛ yalima nin kuma minnu fɔlen filɛ nin ye n fɛ kuma daminɛ kɔnɔna na yalima ninnu dɔw kɛra majɛ ye wa n'a sɔrɔla o ma kɛ majɛ ye o b'a jira k'a fɔ min ye Sayidu n'a bɛ wele ko Cheikhna Jalo jɔn ko ala a ka hakilina k'a tɛ se ka taa ba la maa minnu kɔni ye nin tɛgɛ nɔ bila I n'a fɔ fasirikɛla Laya Jara y'a ɲɛfɔ cogo min na sɔrɔdɛma ko kɔnɔ o hakɛ ka ca kosɛbɛ olu ye sɛbɛnfura in tɛgɛ nɔ bila k'a jira k'a fɔ olu kan don wa a ka sɛbɛn journal officiel la cour constitutionnelle min ye Asimu ka fanga darakili ye ka bɔ a bolo n'o de ye k'a décision ye olu tɛ se k'a baara kɛ nin ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ Bamako kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don wuli ka bɔ I sigiyɔrɔ la tiɲɛ nka wuli ka bɔ I na k'a ka n'o bɛ wuli fari I n'a bɛ wuli fari I n'o bɛ wuli dɛrɛ waati ni bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura san 30 sɛbɛnni o tɛ bila ko ye Wakari maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani Ture ko a k'i k'a dɔn min ye kiiri min bɛ sen na a lahalaya I k'a dɔn kununko min ye sɛɛrɛ minnu ko kɛra minnu ɲɛna ɲininkali taara k'olu sɛgɛrɛ ala farala colonel Mamudu Togo kan Wakasiriki I k'a dɔn sariyatigiw kun t'a fɛ ka goro k'a la de nka min kɔni ye kuma yɛrɛ fɔcogo ani kuma faamuyacogo ye sariyatigiw laban u ye sariyakisɛw sɛbɛn kɔrɔ fɔ Wakasiriki fo ka taa se sɔrɔnindonbaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka kuma caman jira sɛbɛnnikɛlaw ko sariya de b'a ka fɔ Wakasiriki ko in ɲɛ ka se ka dɔn o de ɲininkali bi kɛ o kuma o kuma hakilina fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ min b'a to ko in tiɲɛ bi dɔn Wakasiriki o de bi fɔ sɛbɛnnikɛla ko colonel Mamudu Togo n'ale de tun bɛ ayiwa comptabilité matière direction des finances du matériel ko a ma ko DFM ministère de la défense ancien combattant o do ko ninnu bɛ kɛ waati min Wakasiriki kuma min n'a nana sariyatigiw ɲɛ o y'a ɲininka e ko e min kun bɛ ko bɛɛ lajɛlen kalama sɛbɛnfuraw b'i bolo e de b'a bolo nɔ bila sɛbɛn min ye procès verbaux ye a ko I k'a dɔn I tɛgɛnɔ bɛ a wa sɛbɛnfura minnu na ani I k'a dɔn sɛbɛnfura I tɛgɛnɔ bɛ sɛbɛnfura minnu na a b'a bɛɛ la nka dɔw bɛ yen an y'a kɔlɔsi I k'a dɔn signature tɛ kelen ye Wakasiriki min kɔni ye dankɔrɔba ye a y'i jɔ kɛlɛw a ma keleku a ko wa n bɛ segin a kan k'a fɔ a ye sɔrɔdasi minɛn minnu nzana ni n'u nana n'a ye anw de y'a minɛ minɛn in minɛ anw de bolo ye minɛn ninnu minɛ an y'a da kelen fila saba fo ka taa dafa wa min ye a ɲumanya ye siga t'o la k'a fɔ de ye ko fiɲɛkun b'a la o t'a la Wakasiriki nin kuma min bɔra da min ye sɔrɔndonbaw ye olu kɔni ye tawul'a la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ɲininkali ye k'a busamisɛnnin guwan kurutasi de Bamako Wakasiriki k'a dɔn ayiwa sɛɛrɛw ko in kɛra min ni minnu ɲɛna I ka don baara k'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko a ko ministère public I k'a dɔn ale de ko a dalen don madame Buwarɛ Fili Sisɔgɔ la Mahamadu Kamara général Mustapha Darabo colonel major Nuhu Dabi Tawo Wakasiriki min fɔra tubabukan na o de ye faux usage de faux atteinte au bien public nkalon ni namara tugura ɲɔgɔn na forobafɛ a salo la Wakasiriki kuma bɛ nin de ko fɔ kununko juin
kalo tile 24 sariya 2 bɔgasiri ke olu wele la sariyatigiw fɛ yen min ye ko kun fɔlɔ ye i k'a dɔn ingénieur aéronautique n'o ye Kida ye u y'o lamɛn Bɔgasiri k'a dɔn kunnafoni minnu bɛ ni a b'o kalama a k'o ɲɛfɔ olu minnu ye sariyatigiw ye waso ka se ka faamuyali kɛ u y'a ɲininka ne ko jamanakuntigi kɔrɔ tun bɛ yaala avion min kɔnɔ ni gɛlɛya b'o nɔfɛ i bɛ se ka avion in da fɔ an ye wa ni ɲɔgɔnna avion a tɛ san min yɛrɛ kɔ pewu i k'a dɔn e k'o da fɔ an ye dɛ a ko jɔn ko a la n'a fɔra ale k'a ɲɛfɔ Bɔgasiri k'ale bɛ min don a la o ye miliyari 17 ye avion in kɔni sɔngɔ man ka tɛmɛ o kan nka maakamaw ani ayiwa fɛn wɛrɛw donna a la olu bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to a b'o sago o yɔrɔnin bɛɛ sariyatigiw y'a ɲini a fɛ min ye ayiwa Bahamasa Sisɔkɔ ye o ko o kuma a bɛ nin kunnafoniw bɔ sɛbɛnfura minnu na a k'a lajɛ u b'a yamaruya a k'o kɛ olu yɛrɛ ɲɛna sisan u ka se ka ko tiɲɛ don a y'a dasi telefɔni kan ka taa ka na a ko réseau ma ɲɛ ni réseau réseau ma ɲɛ a kun tɛ n'a kun y'a dɔn a welelen don a t'a kɛ tile kan wa ko projection bɛ se ka kɛ. Tu sais, moi je vais te dire une chose. Toi tu es double face. Et tu dis? Souvent, j'ai l'impression que tu parles comme magistrat. On fera de ma tête, mais va faut qu'il y ait. D'accord. Au point, il damne. Shut up. Non, pas de commentaire. Tu m'écoutes. Lamne, mais pas de commentaire. A bɛ b'a fɔ e yɛrɛ fana ni équipement militaire ko in ka taa se ni avion sanko in ma o tuma e dɔnnen b'a la de wa. Non, je défends. O tuma i kɛra avocat ye sa. Moi je défends. E bɛ ka jɔn défend sisan. Jamana bi tiɲɛ dɔn cogo min c'est ce que moi je veux. Je défends la vérité. E tɛ kan fila si la. Maa jumɛn bɛ diɲɛ na k'i tɛ k'a dɔn. Bɔgasiri sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sariyatigiw ko a k'a lajɛ sa a ka telefɔni ɲininka nin prix ninnu bɛ se ka sɔrɔ sira minnu fɛ a k'o ɲɛfɔ Bɔgasiri k'a y'a ta k'a tan i k'a dɔn ɲɛ ma sɔrɔ a la sariyatigiw k'a ma o kuma a ka ayiwa u sira in bɛ kɛ cogo min na a k'o d'u ma Kida ko n'i ta in sɛbɛn kɔrɔ ɲɛfɔ a k'o t'a bɛɛ ye a ko ni maa min b'a fɛ ka avion san agence nationale de l'aviation civile ANACI i b'a ɲɛfɔ olu de ye olu bɛ taa avion in lajɛ a makama n'a cɛɲa a n'a si bɛ cogo min na walima a bɛɛ fiɲɛ min bɛ se ka k'a la olu b'o bɛɛ lajɛlen de lajɛ ni ka sɔrɔ k'a f'i ye i k'a dɔn avion in bɛ nin dangan in na a bɛ se k'a san ni fiɲɛ in b'a la walima ni fiɲɛ in t'a la a ko n'o kɛra n'i ka avion n'a sera jamana kɔnɔ o yɔrɔ min ni avion de commandement don Bɔgasiri o bɛ ta ka di awa i k'a dɔn sɔrɔsiw ma minnu bɛ pankuruko kɔ nka n'o y'i bɔ a la Bɔgasiri avion fana i k'a dɔn a bɛ dédouaner de i n'a fɔ n'i ye mobili san i b'a dédouaner cogo min n'i ye mobili san Sénégal Bɔgasiri Sénégal numéro b'a la n'i nana n'a ye Mali kɔnɔ wajibi don i ka wari dɔw sara min bɛ se k'a to Mali sɛbɛnfuraw bɛ nɔrɔ a la a ko avion fana o b'a la Bɔgasiri a ko k'i bɔ yen a ko yalima min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye a ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ ka avion ye yalima a ɲɛna ko jumɛn ni ko jumɛn dɛsɛra ka kɛ min ye majɛ ye a ko jɔn ko ala ale se k'i da don o la o bɔlen kɔ Bɔgasiri ko ye maa wɛrɛ wele min ye Mahamudu Togo chef de division comptabilité matière ale tun bɛ ministère in na n'o ye sɔrɔsiw ka ministre so ye Bɔgasiri k'a dɔn awa ale tun bɛ jɛkulu min na u k'o de ma commission de réception minɛnw salen n'o ye sɔrɔsiw ka minɛnw ye Bɔgasiri i k'a dɔn min y'a san o bɛ na n'a ye sɔrɔsiw ka yɔrɔ la minɛn min fɔra n ye ko k'a san a minɛnw filɛ i b'i jɔ u bɛ minɛn in da kelen kelen k'a dan Bɔgasiri k'a dɔn k'a laroué k'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ka sɛbɛnfuraw lajɛ a fɔra minɛn min ka san nin don wa minɛn in ka ɲi wa fiɲɛ b'a la wa yalima a dafalen don wa Bɔgasiri ale ko k'ale y'a lajɛ minɛn in bɛɛ dafalen kun don wa i k'a dɔn gɛlɛya kelen t'a la a minɛn fana qualité n'o y'a ɲumanya ye a k'o siga tɛ maa na Bɔgasiri nin kuma min fɔra a fɛ sa ani n k'i ɲininka ayiwa min ye kiiritigɛlaw u b'i ni ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sabula procès verbaux n'o ye sɛbɛnfura minnu b'a jira k'a fɔ an y'a lajɛ ni hakilina bɛɛ lajɛlen sɛbɛnnen don a kɔnɔ u nana fiɲɛ b'o de la u ko procès verbaux 19 i k'a dɔn o de bilala kɛnɛ kan n'a sɔrɔla tɔ bɛ yen i bɛ se ka kuma min kɔni ye colonel Togo ye a ko procès verbaux ninnu 19 a dafalen don o yɔrɔ bɛ Kɔkɛ Kulubali o ye kɔlɔsili kɛ o k'a ma i ka nin procès verbaux in 19 bɛɛ lajɛlen ye bolonɔ ye nka i b'a ye k'a fɔ 4 bɛ yen bolonɔw
i ka don bi fɔ ɲɔgɔn kɔ o k'i bɔ yen wari yɛrɛ min ko fɔra miliyari 69 i k'a dɔn o fana i k'a dɔn yalima fiɲɛ b'o la Bɔkasiri k'i k'a dɔn ayiwa da wulila sɔgɔla ma ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kɔrɔfɔw nana banamini ka kɔrɔfɔw banamini kiiritigɛlaw yɛrɛ ko e yɛrɛ de ni minɛni ka kan sabula n'i y'a mɛn fo témoignage k'a kuma fɔ kuma min de laki ka ye i k'a dɔn i laban o laban e k'a dɔn e yɛrɛ de ni minɛni ka kan e ko i ka bɔ yan de Bɔkasiri ala ka silamɛw sɔrɔsikɛ tɛna k'a yɛrɛ ye a bɛ ka taa wo kiiritigɛla k'i yɛrɛ sɔrɔ juge ɲɛkɔrɔ a ma nɔgɔn n ko a bɛ komi ni Badara Alu a bɛ komi ni mɛlɛkɛ ni mamutu nana jɔ i ɲɛfɛ k'a n b'i faa sisan kisi tɛ o boliyɔrɔ tɛ yen taayɔrɔ tɛ yen a bɛ komi o de don Bɔkasiri ko yɔrɔ bɛɛ kumaw nana banamini Bɔkasiri nka sɛbɛnnikɛla ko Colonel Mahamudu Togo a cɛ gɛlɛn do koyi Bɔkasiri k'u y'a datulu la k'a da jaba la e ko a bɔra kumakan in ka di Bɔkasiri k'i k'a dɔn ka kuma surunya i k'a dɔn Kɔkɛ Kulubali o laban nana i b'a dɔn Kɔkɛ Kulubali ne n'o ye faculté kɛ ɲɔgɔn fɛ i ko i tɛ fɛ k'o kuma minnu mɛn tulo la Mamudu a tigɛ dɛ Kɔkɛ Kulubali non kana tigɛ dɛ Kɔkɛ Kulubali c'est le substitut du procureur général de la cour d'appel de Bamako toi tu n'es qu'un simple animateur de radio et n'o ye kalan kɛ mini tu m'énerves n bɛ ka sɛbɛ f'i ye sɛbɛ n bɛ k'o de f'i ye dɛ ah bon oui faculté des sciences juridiques et économiques Kɔkɛ b'i don n bɛ ka tiɲɛ de f'i ye sa ne tɛ kuma munumunu faut exagérer faut anw t'o la et on ne se déguise même pas en avocat oui d'accord ah bon alors quelle est la suite la suite wa il est substitut il est qu'un simple animateur o ye ala ka kɛ o ye sa baasi tɛ Bɔkasiri n bɛ fɛ k'a f'i ye de n tɛ maa nin ye kana siga Bɔkasiri min kɔni ye Colonel Mahamudu Togo Bɔkasiri i k'a dɔn a sɛbɛkɔrɔ kuma na wa u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ cogo o cogo surunin dɔbaaw de laban nana sɔrɔ k'a surunnaani don sa olu ko i b'a dɔn kiiritigɛla aw ka nin ko in gɛlɛyara aw ye sariyatigiw ye a ye sariya dɔnbaa ye ɲɛ don a ye cɛ wele k'a ɲininka a y'a ɲininka k'a ɲininka maa o maa kan ka kuma kiiri in na nin bɛɛ lajɛlen ɲininkara a ko a ye min dɔn a y'o de fɔ a ye hali bi aw dun bara k'a papa a bara k'a lagosi a bara k'a ɲininka n'a nuguden ti kuma sa a b'a fɛ a ka dɔ wɛrɛ fɔ wa min ni nin tɛ kelen ye wa Bɔkasiri k'i k'a dɔn minɛni ko kuma yɛrɛ min dabɔlen don nin ye ko gɛlɛn ye min ye cogo tɔgɔ dɔ ye Bɔkasiri k'i k'a dɔn laban na se ko fo wele ka bila o ma o kana nin kɔrɔfɔ tɔw sinsin i k'a dɔn surundɔnbaa dɔ bɛ Maître Kabore o y'a jira k'a fɔ nin ye siɲɛ joli ye a bɛ taa ka segin bɛ kɛ nin kuma ninnu kan ko in sera a dan na sa ka sababu kɛ mun ye Bɔkasiri k'i n'a ye maa wele k'a bɛ min kalama n'a y'o fɔ min ka d'aw ye walima aw hakilinata n'o ma fɔ aw ko k'o tigi k'o bɛ nkalon na o tuma a b'a fɛ a k'a kɛ kɛcogo jumɛn in na Bɔkasiri k'i k'a dɔn kɔrɔfɔw kɔni banaminina u ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko procès in kɔni bɛ dankan min na min ye duwaku 4 Bɔkasiri k'i k'a dɔn o de fɔlen don duwaku 3 e k'o ma dafa sa de min kɔni ye ɲininkaliw ni a ka taa ka segu kuma kelen don dɛ Bɔkasiri k'i yalima procès in yɛrɛ a laban o laban a na surunya wa sabula Maître Janginɛ Tunkara o kɔni y'a jira k'a fɔ seere fɛn o fɛn tɛmɛna Bɔkasiri k'i nin bɛɛ lajɛlen y'a kɔnɔnata de fɔ u ye min ye u y'o de fɔ Bɔkasiri k'i u ma nkalon tigɛ n'a fɔra ko diyagoya i ka maanifin gɛn f'a ka taa nkalon tigɛ Bɔkasiri a k'i k'a dɔn o fana bɛna kɛ a damatako ye min kɔni ye hakilina ye min jɛman ye o tuma sariyatigiw k'a lajɛ Bɔkasiri k'i min mana fɔ i ye min dɔn min kɛr'i ɲɛna i k'o de fɔ ko co Konatɛ k'o ka wele a b'o kun bɔ bilen wa Bɔkasiri k'i k'a dɔn nin ko in kɔni a ko bɛɛ lajɛlen dɔnnen don sabula min ni min kun bɛ yen ko in kɛra minnu ɲɛna Bɔkasiri k'u ye min fɔ o de ye tarafatani nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura karamɔgɔ tɛ waati wɛrɛ Nouvelle Horizon an bɛ u fɔ maanifin mana ye dugu min sira kan o dugudenw foli de bɛ kɛ i la ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko info matin sɛbɛn fura ye nin y'a boli ko 7,000 824 maa min ka fasiri ye nin ye o ye Siku Ba ye fulakɛ ko min ye wuli ka jɔ ye halisa ko an ka taa complexe minier min n'o bɛ Kɛɲɛba mara kɔnɔna na n'o ye complexe minier Lulu Gungoto ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ laminɛli mun y'o yɛlɛma i m'a daminɛ Lulu Gungoto awɔ an ma taa ka yanfan fɛ yan e kɔni tɛ garanti concentré ka papier kalan la sa moi je m'adapte n'i ye min fɔ dɔrɔn tout de suite ne cerveau i tɛ fɛ n ka to ka kuma min fɔ dɛ i y'o ye maa o maa n'an ka jɛ Namidu ne ma ban o ma dɛ
don kelen da kelen jeli mana kɛ nami ye a b'a fasiya la. J'ai pas contesté. Min ye complexe min ye lulo gungoto ye. Naam. Jongo ala e ko sɔni baara minnu kun jɔla ye. Ndenna ko kuma baara du. Nye nami ye ndenna kuma du. I n'a fɔ jɔnni ta. I n'a fɔ jɔnni ka na. Awɔ ne bɛ ɲininka o. E ka na ka di wa a ka ko. Ne ka na ka di kɛ. Awɔ n t'a dun. Naam. Min ye complexe lulo gungoto ye. Iyo. I b'a ye k'a fɔ sɔni a baaraw k'a bɛɛ daminɛ. O ka kɛ. Anw ka maliden min bɛ yen ni danaya dala kan. Min ye kiiru o samasamalu baaraw bɛɛ lajɛlen baalen kɔ. Tribunal de commerce ale kɔni y'a jira juin kalo tile 16 san 2024 k'a fɔ ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye. Donc ala k'a man ka to ten. A kan ka bila kulu dɔ n'o ye kulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye. Min bɛ sugandi min bɛ baara in yɛrɛ ɲɛdɔn ka se ka baaraw bilala yɔrɔ min na k'a ta ye ka se ka a bolo da. Nka n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ nin san 2025 kɔnɔna na avril kalo o tɛmɛnlenw la i b'a ye k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye a kun sɛbɛkɔrɔ datugu la ka sabu kɛ samasamali bawo anw ka dugujukɔrɔ nafolo bɛ lamana ni sariya bolo min ye n'an ko ko nouveau code minier du Mali o taabolo bɛ fɛn minnu maana i b'a ye k'a fɔ nin cɛkɛda in kun bɛ société min ka bolo kan n'an k'a ma ko Barrick Gold Mining n'o ye Canadakaw ka jɛkulu ye olu de tun b'a la ka nin yɔrɔ sanu bɔ a ka di u ye cogo min na nka anw ka jamana marabaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye olu y'a jira k'a fɔ anw ka code minier kura o taabolo de kan ka labato wa o bɛ kɛ sabu ye jamana den kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka dugujukɔrɔ nafolo ni ka se ka a nafa sɔrɔ o sabula sa i b'a ye k'a fɔ min ye Barrick Gold Mining ye o kɔni y'a jira sa k'a fɔ o taabolo min filɛ nin ye olu tɛna jɛn n'a ye o samasamali de taara kɛ sababu ye f'u taara u yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jenilen sanfɛ o bɔgɔ jenilen sanfɛla taali a da kɔni janjo o jara anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw na an bɛ se k'a fɔ a da jala faso Mali b'a la bawo min ye nin mini ye n'o ye nin sanubɔ dingɛ in ye a kɔni a datugula ka gogoro don a baara yɔrɔ bondaw o portes bɛɛ lajɛlen na ka kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ yamaruya dila faso Mali b'a ɲɛmaaw ma u ka se ka administration provisoire dɔ sigi sen kan min bɛna baara kɛ kalo 6 o kalo 6 o jɔyɔrɔ bɛ ta ka di maa min fana ma ɲɛmaaya kunda o de ye Sumana ye Sumana Magaji. Banabagatɔ ko Sumana. O do kɛ. Sumana tɛgɛ ma gɛlɛn. Sabali. C'est mon frère. Banu Magaji dɔgɔnin tɛ de. Wa i ko ten. Ne y'a dɔn a fɛ étage ba min nɔrɔli filɛ na dɛ. Jɛgɛ fɔ la yan. Fɛntigi don dɛ. Wa chaque fois n'i y'a ye a kɔnɔ a b'a cogonin kelen na a tɛ yɛlɛ. Furukiya ni de bi don a kan na. A furadama tɛ bɛɛ fo n'a kɛra a ka ministériya waati ministre de la santé waati. Hali o waati il n'est pas rare de le voir en basket t-shirt. Non maa tɛ ninnu bɛɛ bi ten. A ka ko man ca. A ti fɛn di dɛ. An ka taa fɔlɔ. Naam. Min ye Sumana Magaji. A delila ka dɔɔnin di yan o. I t'o fɔ wa. Ni hakili de jiginn'o la sisan. Dɔɔnin dɛ. N'i y'a ye hakili i ɲinɛna kɔ o b'a sɔrɔ a ma caya. A ma caya de tiɲɛ yɛrɛ la a man ca. Sumana Magaji ale de kɔni sugandila administration provisoire k'a kɛ o ɲɛmaa ye k'a bila complexe minier in kunna n'o ye Lulo Gungoto ye e ko ntɛnɛn tɛmɛnlen a ma taa min ye Barrick Gold Mining ka bureau minnu bɛ faaba kɔnɔna na yan a taara yen waasa a n'o baarakɛlaw olu ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakilinaw falen falen a y'a jira k'a fɔ ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na i n'a fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɛ bɛ k'a laɲini cogo min na jɔn ko ala a nakun y'o ye a tɛna maa si ka baara tiɲɛ wa a tɛna maa gɛn ka bɛɛ lajɛlen k'i bila a ka bolo kan waasa hakilina minnu n'olu bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw na o de ye sanu min bɛ bɔ an ka dugu jukɔrɔ an tɛ taa bɔ maa wɛrɛ ka dugukolo jukɔrɔla la k'a bɛ bɔ anw minnu ka faso dugukolo kɔrɔla la yan a ka se ka kɛ nafa y'an bɛɛ lajɛlen ye wa maa minnu bɛ yen n'a sɔrɔla hakilina wɛrɛ bɛ u la u k'u hakilinaw falen waasa min ye baara in a kɛcogo ɲuman n'a bolodako ɲuman o bɛ se ka ɲɛ cogo min na wa n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ hakilinajigi anw ka jamana a ka sɔrɔda bolo tun ye fɛn min ye sanuko in na 100 sarala 20 o de tun bɛ ta ka di anw ma wa min ye minnu bɛ sanu in bɛɛ lajɛlen bɔ sa n'u ka mansinw a n'u ka makama wɛrɛ minnu bɛ u bolo 100 sarala olu ta ye 80 ye nka nouveau code minier min n'o sigila sen kan cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ olu y'a jira sa k'a fɔ o taabolo min n'o hakilina min filɛ nin o ka falen min ye 100 sarala n'an ma se ka ala 100 dafalen sɔrɔ 80 walima
biolobla o ka blanga buloka ni ngwe sebe sura salo ka bo info matin kono sikuba aka fasire do Badrigi même bulo bugo ka do mbi boni sebe minu ka ma le républicain orodugu je kwa ni inforoba nyada waga siriki ni ya bolu ko chien bawulo vla chien keme fla bishege ani saba ke blendara me ka journal do waga siriki ako mali do anyon fana terbali ka diye de o fo mu yesa nya nye do ni journal to fo yo tu to ko wa aha ke blendara me ngora ka do ke blendara me mburanga do kuma gai mburanga do de nangata Bosirigi douanier ou te suna ou te jingo ou ti nyine minya Amadou Konate anaka chedon sumandi klemandi Bokasiri kerefe meru ikado ani sani fere jugu ka dono e jamana kono itafla ni kla Bokasiri Mali douanier ou yewuli ka joke tuguni ou yu bolo pambarada ikado ni ngana nununga ngana mu ikado akebaw Bokasiri ikado camion citerni ka bayelema tajita kono Bokasiri u ya bayelema ka korona fa mina chejugu la tew Bokasiri fe minga nga petrol ni essence degu doni ni tara soro fale do cartona yaro kono o ye fe do bo kono Bokasiri douanyo ye kibaro ya me sabula ubi segasegeli de ke foka tu tege deika carton keme konondo bi woro ani duru Bokasiri ka bela jele fura chejugu fura minu na yamoriali da ka fere jamana kono Bokasiri u ye citerni de fa la dew Bokasiri ke ikado baraku deme ukunganga yoro minu jegera anga sanu boyoro fura nuru bita fere service de renseignement mimi douane na ka ma DRLF Bokasiri ke olu koni sa kalo telefla olu koni be dodoli Mali de la fandan nani bele jelina Bokasiri ku nana kuna foni jelen zoro ka do ka fo ikado depot do be depot yin abed dibila gundo mawro do Bokasiri ke ikado senu oro ni na unana somi ka fo citerne do bayele mani be carton dondo ne do akono ka kena fo petroli de ba kono Bokasiri ki ka do ya daba kama compartiment Bokasiri ki ka do fa do be carton keme duru ani tan ani duru Bokasiri ko bele jele produit pharmaceutique Bokasiri ki ka do yoro do fana fe onana soro carton keme nani ni bi duru o fana bi fa do fe Bokasiri ki e ka do aywa koli sebene kala ko kuna fonu ko ni usorole Mahamadou Sa nogo na le inspecteur de douanier ale de ka nyema Bokasiri ki fa ba dawlo ki Bokasiri ko woro be aku ka bele jire jige kelengele ka se ka sebendia aka do min de be carton nunu ngono o jigine Bokasiri ki ikado makariko kabako ikado che afro minu ngoni ni ferili ere manga mi be harama defa Bokasiri ko olu chama de kumba kono minu mbita kata fere sanu bolo olu ka fagala tu befa Bokasiri ki ako ki boy fura jugu minu be na bi na fo galabu fura yalo ko ni ye drogu de ani ya dun abi do fara ka galabu ka Bokasiri ki ikado ni damanda nunu fara le kundo nyanga ni fura nunu adoni de la kata mami ni teka daru kasa Bokasiri ki sebene kala ko kuma to bi ko fe sabula ma minu nolu ka bara yeni camion digi aboliba Bokasiri ki teka bi daw bele jere ka kilingeli nunu era bola mine obora Mali de kono obora jamana o minana fe banangoro ni ndi umina na banangoro ni parce que camion nunu ukundugole do yoro do la iba soro camion in labe woro ni inde la camion ga kono donc ubina akena fo sisan pétrole de ba kono akanga tasanu boro ya mi ye dono ka nyamai Amadou Konate ikado dangoroba na ni jo kelew ako ma minu nyeni nge Bokasiri ku kanga nyangi kanga daw ka nyana mi mbato ma wala nyaka na bu fe Bokasiri ka ko ni mi vleni ni besi na sa kalutan fla mo mana bo mi ngala made no te ni dongo do de do anyo bu mine ni munye sebenyi anye mi mo le républicain kono worodugu je kwa ni aforoba nyada karamoto wara worodugu je kwa ni foroba nyada ni yentega do ni sabambe bo sabamno ka ma l'indicateur du renouveau Tayrou Male ni aka fasiriye Maleko mi onga chamajoro foga bulo nyamai général de division Ablay Maiga aye onga ninga mamunum be nala keme ka noro duga ka buka flelima no union malienne des aveugles du Mali anga mako imava uga nyama batumbu nye délégation bele
belebele ɲɛma yɛrɛ n'o ye Haji Bari ye ka se ka taa min ye kunungo tarata juin kalo tile 24 san 2025 premier ministre a ka cɛkɛda o ɲɔgɔn kɛ soba kɔnɔna na u bisimilala ye premier ministre yɛrɛ ni a ka cabinet maaw fɛ waasa min ye hakilina ni hamina min bɛ u la u ka se ka o caman ɲɛfɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye fédération malienne des associations des personnes handicapées anw ka ma ko FEMA jɔnko ala maa minnu bɛ yen ni lujura kɔni kɛ ma olu sigi ɲɔgɔn ye dugukolo in sanfɛla la n lamɛn sa e yɛrɛ de bi bon tu vois e ko k'e tɛ handicapé ye handicapé ko kuma bɛ yan i b'i fari faga o lamɛnli fɛ ka da n bɔra ka halo de sa ka halo cogo di o ma sunɔgɔ fura de ta yanni yafa ma handicapé o ni handicapé o fɔra n ka mun b'o la jɔngali ka fɛn da o ye bo kelen ninnu ni o ɲɔgɔnna nabarakɔrɔw ani vieux ne kɔni tɛ ka foyi t'o la. I kɔni bɛ taa faga vieux kɔni ma. Olu de don. Waati dɔ la u ka reportage kɛ dictaphone kumaba in dɔ tun b'a bolo. N'a y'o juru don a kɛrɛ la. Joni. Vieux kɛ a bɛ to ka sonsoro ka wuli de. Vieux tɛ ɲɛ a yɛrɛ la o. N'an taara kumayɔrɔ la ni sangaso don ne bɛ jɔrɔ ne bɛ se ka ale de a hinɛ bɛ minɛ ten i b'a fɔ n k'a bamu ka yɛlɛ n'a ye sen fila si man ɲi naam. Min ye fédération mali des associations des personnes handicapées jongo ala FEMA ka taa se min ye imamu ɲɛmaa ye Haji Bari jongo ala o y'a jira k'a fɔ min ye caman jɔrɔ fanga bolo ɲɛmaa ye général de division Ablaye Mayiga a y'u bisimila a jara u ye wa min y'u ka hamina ye ani hakilina minnu bɛ o la o de ye min ye union malienne des aveugles du Mali olu ka cɛkɛda bolofara dɔ b'u ka kuru belebele in kɔnɔna na Falajɛ u ka baara bɛn bɛ lakɛrɛ dilali de ma o lagɛrɛ min fana b'u bolo k'a t'a la ka san ministre ka fɛɛrɛ kɛ u ye lagɛrɛ min bɛ mara kɔnɔ bi magasinw kɔnɔ n'i y'a nafolo dagosi lajɛ k'a sɛbɛkɔrɔ ka ca kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ olu kɔni nafolo min i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na CFA wari 1,700,000 o kɔni o lagɛrɛ o de mara bɛ magasinw kɔnɔna na n'an b'a wele ko invendu wa n'i y'a lajɛ ko nafolo min n'olu bɛ o sɔrɔ ni lagɛrɛ ninnu sanna a bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ internat na yen IGA kɔnɔna na o ka se ka olu ka maamako ka se ka u ka ko don ɲɛnabɔ wa n'i y'a lajɛ u ka internat fana maa hakɛ tata min n'o b'u bolokɔrɔ sisan danni na maa 400 ani 50 nin bɛɛ lajɛlen kɔni olu ka dépense n'o y'u ka musakaw ye o bɛɛ lajɛlen bɛ u ka jɛgɛda in a kuncɛ la wa u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ nafolo t'a la ka sɔrɔ o fana tɛmɛlen kɔ ko kura i b'a ye fana k'a fɔ min ye handi festival ye lujurabaatɔw olu bɛ kɛnɛ min sigi ni k'a kɛ festival ye donc ala o hakilina minnu filɛ nin ye ko premier ministre n'a ka cabinet u ka jɔ u kɔkɔrɔ waasa o labɛn baaraw musaka bɔli siratigɛ la o bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na wa a bɛna kɛ sababu ye min y'an ka seko ni dɔnko fana ye o ka se ka yɛlɛ nin taabolo in kɔnɔna na n'o ye handi festival ye n'o fana bɔra yen i b'a ye fana min ye premier ministre ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔ a fɛ a ye kɔrɔfɔ ta ka min ye dususuma kuma caman ye k'o fɔ ka ɲɛsin nin jɛɛrɛ jɛkulu ninnu ma wa k'a jira fana k'a fɔ a bɛ n'a seko n'a damajira kɛ min ye ninnu ka lagɛrɛ dilanli ye a fɔ lagɛrɛ dilanlen minnu b'u bolo magasinw kɔnɔ o bɛ se ka bɔ cogo min na ni ka se k'a feere walima a bɛ se ka bila min ye anw ka minisiriso minnu bɛ yen n'u ka baara ɲɛsin bɛ an ka duguma kalanso ma ka taa se anw ka sanayɛlɛ kalanso ninnu ma maa o maa bɛ yen sa ko kɔni ye lakɔliso ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔn dɔɔni ta lagɛrɛ ninnu na cogo min na walasa a musaka walima a nafolo o bɛ se ka segin ka taa imafu a ɲamaya bolo o tigilamɔgɔw ma min ye ni maa ninnu ye u ka se ka u ka diɲɛlatigɛ ka se ka a ɲɛnabɔ waasa i n'a fɔ u ka ɲɛmaa yɛrɛ da sinsinla fɛn min na min ye u ka sosarako ni kuransarako baalen kɔ ani dumuniko baalen kɔ u b'u ka kalan kɛ ni minɛn minnu ye o dɔ ye barayi ye o bɛ jate bɔ ni tablette minnu ye olu camanba de bɛ se ka san cogo min na ka se ka bila lakɔliden ninnu ka kalanbulon kɔnɔna na u ka se ka kalan boloda n'a ye yɔrɔ dɔgɔla ka bɔ n ka filɛli ma ani n ye maatɔ ye u tɛ kelen ye awɔ maatɔ ye jumɛn ye ayiwa i m'a daminɛ non nɔrɔ dugala ka bɔ n ka filɛli ma ani n ka kɛ bolokɔfɛ maa ye walima ka kɛ maatɔ ye o man kan nafa b'u la o barayi in yɛrɛ bɛ se ka hakili ma cɛn o hakili ma cɛn hakili ma kaɲi kojugu a dɔw hakili bɛ tewu wala n ye namara ye n ye bolo kelen ye n ye bolo ndan ye
Bougazelli o ma hakili tiɲɛna o tɛ kelen ye ayi cɛ ka jan awɔ n'o tɛ n'i ye namara ye karabɔndon na baladanko de b'a kɔnɔ e bɛ fɛ ka jɔnni ta fɔ sisan jɔnni bɛ fɛ ka karamɔgɔ don e ya e bɛ fɛ ka karamɔgɔ de don wa n bɛ fɛ k'i ɲininka de va Barawuli taa Barawuli n ye n ka denmisɛnninya kɛ yɔrɔ min j'étais l'un des meilleurs gardiens a tun bɛ fɔ ne ma Yasin gardien o tɛ koba ye koyi e b'i jɔ i tɛ bouger o i bɛ bouger kɔni ballon bɛ sɔrɔ yen de sa wa min ye attaquant karatɔ min mana n'a yɛrɛ den ma ye o si de bɛ ban ni ne y'u natɔ ye ne bɛ n di n gosi yan fan fɛ parce que komi ne ka gosi n fili man di ye n bɛ se ka yen de bɛlɛ n bɛ taa fo ka t'o fermer bon ni min ka tegu i b'a fili gosi la n tɛ se ka fili ye ni ko ye sɛbɛn min na an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔrɔ Tayiru Male a ka fasiri don ala fɛn fɔ yɔrɔ t'e la o kana mun kan non Jelimadi Tunkara i bɛ fɛ k'a ka sira bila sisan aya walima ni fɛn tɛ ne kun ne tɛ kuma ne na ne bɛ n ka sama mugu ci sonsan la jɔnni ye sonsan ye a banna koyi i bɛ se min na o ye sɛbɛn kalanni ye n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Sama Tunkara naam yani ka taa yɔrɔ jan min ye Bɔkari Tarawele Njɔama don a bɛ radio Maliba FM na an ye ɲɔgɔn dɔn FR3 de la a ko k'a ka foli f'u ye n'an ye FEMA mɔgɔw ka kuma fɔ sanga n'a ka waati a bɛ ne interpellé a fana bɛ cun wa capitaine des femmes ne y'o fɔ dɔrɔn bɛɛ les capitaines des femmes naam ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn min fɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le matin sɔgɔmada le matin nabi nin y'a ka fasiri ye nabi ko mun nabi ko min ye sɔɔni k'a tɛmɛ bawo min ye hakilina ye a tala an ka ministre ka laadala ɲɔgɔn ye senfɛ ka bɛn juin kalo tile 19 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ a bɛna ta ka sanga ni fɛn min ye o de ye anw ka sɔrɔdasi jɛkulu finitigilakaw jɛkulu dɔw bɛ a kɔnɔna na n'a bɛ wele ko force spéciale n'i y'a lajɛ olu kɔni o ye finitigilaka kulu kɛrɛnkɛrɛnlenw de ye minnu bɛ wuli kobaw walima ko gɛlɛnw olu de bɛ wuli sa ni ka u kunda yen kan waasa a ko a kana kɛ an bɛ taa ka ɲɔgɔn dɔ ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ka sigi sen kan min bɛ u bɛɛ lajɛlen kun kan ko kibaruya fɔ wa min ye sɛbɛnfura ye a ka bila sariya fana minɛ kɔnɔna na n'a bɛ u ka taabolo ni a ko kan ka mataama cogo min na a b'o bɛɛ lajɛlen ni ka u fɛsɛfɛsɛ n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ min ye bataillon autonome des forces spéciales ye ka taa se centre d'agressement ma force antiterroriste ka taa se force spéciale air ma min ye groupement de reconnaissance et d'intervention ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye force spéciale ye unité des forces spéciales n'i y'u ka taabolo lajɛ olu tɛ wuli ko ɲinini na ko bɛ yen n'a bɛ fɛ ka kɛɲɛ kɛ u bɛ wele baw u kalan bɛ k'u hakili jo ni ka bɛn o ko ninnu dalakuruli o bɛ o taabolow de ma nka n'i y'a lajɛ min ye ɲɛmaaya bulonba kelen ye o de bɛna sigi sen kan min hakilina tala i n'a fɔ n y'a fɔ i ye kuma daminɛ kɔnɔ cogo min na araba tɛmɛlen n'o bɛnna juin kalo tile 18 ma san 2025 min kɔni senfɛ sa i b'a ye k'a fɔ min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaaba ye n'o ye ministre de la défense des anciens combattants ye général Sadio Kamara wa a y'a jira fana k'a fɔ nin hakilina min talen filɛ nin conseil des ministres la nin kɔni jɔn ko ala a bɛna kɛ hakilina ye hakilina min n'a kɔkɔrɔma bɛ don o ka baara bɛna kɛ cogo min na k'a boloda cogoya minnu ni fɛɛrɛ minnu kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛna sanga fana ni AES o force spéciale fana ka taabolo ye nin ye sɛbɛn tuma y'a salo ka bɔ le matin kɔnɔ nabi a ka fasiri don Badiriki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ nin sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau Isa Jakite nin y'a ka sɛbɛnni ye sɛbɛnkɔrɔ nin y'a bolo ko siɲɛ 4,260 ani siɲɛ 7 o ye dɔ kɛ Bougazelli i k'a dɔn syndicat bolo Diamond Ciment Mali e ko baarabila kotu kɔnɔ Bougazelli i k'a dɔn n'olu m'u cogo dɔn u n'a an va Bougazelli i k'a dɔn ciment tɛ sɔrɔ i k'a dɔn jamana kɔnɔ kana kɛ bawo ciment feerelaw bɛ n'o kɛ o dalaminɛkala di ciment yɛrɛ ti sɔrɔ o aw yɛrɛ bɛ ciment min jago o ma Mali bɔ f'an ka dɔ wɛrɛ san ka na n'aw k'aw ka baara bila a bɛ gɛlɛya aw bɛna mun baara bila kɛ a tɛ bila yan a ti bɛn ko la
Bokasiri min ye syndicat libre des travailleurs min ye aywa des mines et industries du Mali u ko ale de ma ko Siliti Mimi Bokasiri i ka do olu kelen bɛ k'u jukɔrɔma don do min ye syndicat bolo DCM Sitra Astro Jigiya ninnu bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka t'u sɔɔni da Diamond Ciment Mali directeur kan n'a min cogo dɔn olu b'a fɛ ka baara ɲɔngiri sabula u ka baara kɛɲɔgɔnw a n'u baara ka maa minnu kɔkɔrɔma don Bokasiri olu kelen bɛ ka fɛn damadɔ ɲini yanni tile 7 jɛ n'o ma ɲɛnabɔ Bokasiri k'a don u bɛna tile 7 de kɛ baarabila la a banna o tile 7 usine ye ayi chantier foyi usine yɛrɛ min ma wuli ka jɔ fɔlɔ aw ka ciment yɛrɛ ti chantier dɔ bɛ sa sisan minnu ka wari sigilen don n'u mago bɛ ciment na ni ciment ma sɔrɔ dun chantier ma sa wa u ka grève la comité syndical Diamond Ciment Mali u ko Bokasiri ko ayiwa baarakɛlaw olu ni min ka kan n ye syndicat bolo in f'i ye o DCM Sitra Jigiya Bokasiri k'a dɔn u ka baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu dɔbɔlen don u ka baara hakɛ la a n'u kundama na a n'u ka sɔrɔ la u ka tilen joona n'o ma kɛ Bokasiri i k'a dɔn ka taa fara i k'a dɔn baarakɛlaw u ka se ka ji ɲuman sɔrɔ ka min o y'o jo ye l'eau potable n'u t'o sɔrɔ kɔni o magan ji ɲuman bɛ d'u ma ji ɲuman ka d'u ma min ye Asoro kɔnɔna ye baarakɛlaw n'u ka denbaya tiɲɛ yɛrɛ la o y'u jo ye Bokasiri o k'i bɔ yen min ye juru ye n'u k'u bi juru ta banque la o ka d'u ma DCM ni Sitra ni Jigiya a baarakɛla dɔw fana bɛ yen ni juru donn'u n'u t'a sara de o de ye problème ye ayi toi tu n'as pas compris c'est comme tu es à la radio ici e tɛ baara la tu es payé non i ka wari bɛ taa banque de la o n'i ka wari bɛ taa banque la c'est prélevé directement sur ton salaire c'est quand le service n'est pas ni service i bi service yɛrɛ min na ni cogo de t'o bolo la i tɛ juru sɔrɔ c'est ça le problème la réalité c'est ça mon cher i b'o ni banque ko ninnu i b'u ɲɛdɔn dɛ yɛrɛ kɔni bɛ munumunu fan o fan non ça c'est vrai u ka se ka juru sɔrɔ Bokasiri i k'a dɔn min ye togola minnu bɛ baara kɛ olu fana ka bila u ka nafa kɔnɔ Bokasiri k'a dɔn ayiwa bolofara min fɔlen filɛ nin ye ambulance ka ɲuman ka ɲini u ye ni bana y'u sɔrɔ Ala m'an kisira u bɛ ta joona a tiɲɛ yɛrɛ la o fana y'u jo ye Bokasiri k'a dɔn ekɔliso ɲuman ka jɔ u ka denmisɛnw ye lakɔli karamɔgɔ ɲɛnamaw ka ɲini baarakɛlaw ka denmisɛn minnu bɛ yen a tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ b'a fɔ mini baarakɛla wa mini baarakɛla ninnu bɛɛ de a bɛ ka fɛn fɔ tan nin bɛɛ lajɛlen matarafa an bɛ yen wa mina so siyɔrɔ logement bɛɛ lajɛlen baara b'ale u ka baarakɛ mina samara a banfula a fula Bokasiri k'o ka sɔrɔ u ye des équipements adaptés bien sûr ani ni furakɛliw bi kɛ o ka kɛ dɔn ni ka fara u ka saraw kan baarakɛlaw ka munumunu salo Bokasiri i k'a dɔn dɔ ka ko o fana na u ye fɛn caman ɲini u kɔni y'u ka hakilina bɔ k'a bin n'a ma kɛ u bɛna dɔgɔkun kelen jalen de kɛ sa baara tɛ kɛ n'a ma ɲɛ u la dayimu kayimu u bɛ sɔrɔ ka taa n'o ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra l'indicateur de renouveau o bɛ dansigi an ka bi dɔn kibaru la Bokasiri i k'a dɔn yan'an k'an ko don ɲɔgɔn na min kelen kan ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ ye kɛnɛ kan sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ ka na olu lakali min ye Mamutu Surunin ye ale tun bɛ fiɲɛ turukala la Ahmed Diakité ale tun bɛ jaw la ka kunnafoni lase Bokasiri Daba Tunkara